kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل أسألكم عليه أجرا إلى المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنكلم كفك الله سبحانه وتعالى تنو نيغا ولي نيماندو علاميا فانيا ناكاكما كانسان ماينا كلمة سرفوشي نينا في محمد Mustafa Chilila fona kera asomogo surun tugunyogonyali anu kanuni ka soli danfe ona kuntigika Muhammadu Kodo ana sodungo sanma ana ka sahaba nyuma ani mogo de asenda usenda nola foka se alkiyama jodoma ya rabbi ala kanene awye o jama kulusanu mainfe ka folla se shirfla tv la jebera bela jelema maliko no foka se maliko ka ma ofenfene te senga otenyina onyama dale no shirfla tv la sangani wakati be ka wula done ka fabi wajulu keneka ambe katika ufen keren nyala sana fara kojula kasangani Muhammadul Mustafa ka bangeli nisotia yiraluye mesiri mimbe no de Masjidul Wafa o mau jera ka kene banyene maya ka ke blasrali kene ni nisotia li keno ye Muhammadul Mustafa bangeli la mi bara o kera ka be septambru kalo masamba flani muganduru Masjidul Wafa o dalala bara nunu numbedo ni mogoba welele kwa foli ka nuwa nisotia li kaunye ay min sorola nena kwa je ka nyemada ofe ebe foli ke unola anini ala fe sebebe ala miye mina mawludu ya soro kenya mun kono jara biyama ala ka do fara kenya ka ay hami mi soro ana jara bi ala ka hami mun bela jele mudi salo ani mun ya ke jina no ya ko ala ka ne wala ala ka hino bela ala ka ya ko ani ala fe rabon mun be kesila kan noro ni sabati ambala jelen dusukuna sabaya bado abe ni ira amadro kunyana maya nanya ni bulu shekele do na keni bulu shekele ala ka kisi ateni ma ya rabbi ni bela jelen be ka alkina ni kama ala ka alkina no ya ani ala ka alkina no ya ani ka foli ke na ba kelengele bela jelen na buti to kola mo gori ka so ka yanso ya rabbi anya ni ala fe ala ka kuye sini ala ka kuye alkina sarai mauludu jama be ala subhanahu wa ta'ala bolo ala bo yira kene mana ay munu soro bana kono ya rabbi ala ka kene ya tuma ala ko koron ta herela ala ka da tabuyi ma dira machina me kuma jeunesse bela jelen to kola sabla on de abla no de ata la foli folo o ben bisil ko bela jelen ata almamina ani bisil commission président la foli de sen bela jelen mais do ni no fe ba do ke tim senu yebi na tim senu bilama e nyana mi fe kere no ko tien ba do ke ala ka seka nyabo nyana mi fe no na se ona nyeta ka be tim senu mbulu no borai ame polisi ambauma saosa ambau de be mo luja ba ja ni ba na fulo e ba ja nu bere yele ame o fuli la sum ma borai ame polisi sana fara che ana musuma aka do ke jamanai jamana be buru mi ka to buru ten washina jugu mulu bandara ala ka sika jamanai suma manga tam ko nyima ule ko folo tam ko nyima mulu sigile me no e anga almamiye sante almamiyo ani duma almamiyo awde ma awere bonya awde do ka awde be qur'ane do ka to awde ko no e ma bi
Katama au bianco anya kena ni ka bunya benama asunana ni mo ni estamea baraka estamea akala ya tara nani mo keri ya pe ko iba baraka au je au kapara au salama alaikum me podi da se joma me podi da se ta mo ma no e au ni ra ta mo be yanga ta mo ile mar jara ya deni Demindo, ala ka barika da afya kula. Abe nini ala kilafe, ala ko wono yayi. Ade de sababu ansi ni kenga no e haidara. Ni ya me ko sana para bi ambe go ka ambo kena ni ka ala ni sababu nyumane. Haidara e sirani yara, abo siraka. Yani ka haidara ka sirani yara. Sana para Kamu ke fora isira yara au bismillah iso en kono yano kamu haidara anga puli bae anaka amsari jamabe amba ufokoi au de bunya de au nane au se ka teme au nao nga ambe kera amsari e ala ni bunya anika makoso au ya bunya au ya nkarama ne be puli ke ngata moyi ne refa o sigile de sambe no isidati jara ni diara igane amani nere tenge no bora kumara ni sisa mo kanu baga beti kanu baga ile ngani nyela kanu lila yara suri kabili kata mako mo wili ba kaso ko kade kanya mo ay kana kele temolo aya kenya kanu ni kama ya rabbi ya ma ala ka dudo kanu to ambe ala foka ala barkada ni kene senemani ina ma yara farane be saudi la ni mami ya oye yambi ibe kabagoya ni manga kabagoya sabula nani kene fura mama ko mawe kikara jom kuna wele megere yerma dubi intifal bi mawni maana ta'a wa shukrullah ala ma fala alina birsa kani senja mawdu kene ka ala bato dodu ala baraka dodu ala nyumami ke chekene min nana an batora ni deguni yanina no Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam o ka kene sigini islam ke bela de wajbi wala do kuma to ni gro to wala ata centimeter la ko ata se fo mini bela de ambe be ba ambe bala o onania amanga balana sabra anem ni sura on suguna arako ko almaru ma man ahabba mumaddara imam maddara ndoni do ene kana ke subti salamna men ma be ko ni ala de je ibe febe ko ibe saka kana al atama do wonya ba fa fe kata arama dem mama jino do aro wonu ka dem ma ko ma tege wala mena ne politique do ma ko wajula wala na ya wala ka ngana ako mo ni ko nkaramo ani mfano imam tsokoli wallahi nyekale ala la mekele meka nyekate almeme fanonga majila ani punyana ni basaraga ni mama kasaka dade ali ka atabi wallahi billahi akakora ni onye ina bo fera ko ni feye menyi chiko esuna bo bata ko to kana ko masha Allah ale tsiraninya wala me ado doge ambake ame doge mandai ame doge afai ame doge ambai ame doge produce na muso beladele ani produce na ke beladele khasatan bisimo ande ko kuma na fo anga sababu no bonne shirifi wallahi islamu ni mange no du sababu de kara kafiri ko fo noya kuma mo be besi marsi afara ko da ni suma qur'an ma de farko ala kara ko ame dola ame salam ya be ala ka ya ala kara wula dɔnniya k'a fɔ wajulu kunfɔlɔw bɛ daminɛ an karamɔgɔ Ustaz Shidat Jara fɛ an ye min sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw na ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ o la silamɛw an ti kuma kuntala jɛɲɛ bilen ne ko i ma nka an bɛ ala de fo kuma daminɛ na ala jumɛn ko don a ye adamaden bonya k'a kɛrɛnkɛrɛn ni bonyako camanba ye bonyako minnu b'a la n'a tɛ se ka fɔ ka ban n'i ye adamadenya yɛrɛ daminɛ lajɛ
ala bɛna adamaden da waati min ala ye fɛn saba da a ka dalimafɛnw na a fɔlɔ la ka dalimafɛn jumɛn da fɔlɔ o ye fali ye a kɛlen ka fali da a ko fali n bɛ san 50 di e ma fali ko ala ma ko ala san 50 ka ca san 30 di ma ala ko fali ma n ye san 30 di ma fali ka san 30 o filɛli de dan ye a nana bɔ yen a ye wulu da ka fara o kan ka wulu ka adamadenw ka so kɔlɔsi lɛ a ko wulu ma n bɛ san 30 di e ma wulu ko ala ma ko san 30 ka ca k'a k'ale ta ka san 15 ye ala ye san 15 di wulu ma wulu yɛrɛ san 5 kuma tɛ ka taa se o san 15 ma o ye dusukɔrɔ kɔwalen o kɔfɛ a nana sula da n'o ye warabilenni ye a ko a bɛ san 20 di sula ma sula ko ala ma ko ala ne ta ka san 10 ye o tuma na a sɔrɔla ka adamaden da adamaden datɔlɔ ala ko adamaden ma ko n bɛ san 20 di e ma adamaden ko ala ma ko ala san 20 in kɛ dɔ a silamɛw fɛn bɛɛ jɛnna si kɔ fo n'a bɔra adamaden la adamaden de ko ala ma ko san 20 min fɔra sadiri ko ka dɔgɔ k'a sɔrɔ adamadenya yɛrɛ ja a tɔnɔ bɔli a bɛɛ bɛ san 20 in kɔnɔ ni san 20 in tɛmɛna ka ban i bɛna si dɔw de demande k'a sɔrɔ la san 20 in kɔnɔ i tɛ nasɔngɔ bɔ i tɛ to sɔngɔ bɔ i tɛ ji sɔngɔ bɔ foyi musaka kelen tɛ yen min bɛ adamaden ka o waati nka i yɛrɛ t'a dɔn o waati k'a fɔ fɛn yɛrɛ b'i kunna o la ko ni saya bɛna se adamaden ma san 20 in dakɔrɔla la k'a b'a fɔ ala ma ko ala i ye fali ka san 30 min to yen dɛ o dina ma ala fana b'a fɔ baasi tɛ adamaden ni fali ka san 30 di ma o san 30 tatɔlɔ n karamɔgɔ i yɛrɛ bɛna commencer ka baarakɛlaw daminɛ fali ka baara i bɛn'o daminɛ masabula muso furu tuuru bɛna s'i ma i na don mécanicien na i na don jumɛn yɛrɛ souderiya la i na don parandiyaw la i na don alimateriyaw la c'est-à-dire baara o baara bɛ wele ko fangala baara ka se ka denbaya ta ka denbaya balo ni a ye i na don faliya baara la minnu taara maîtrise sira fɛ minnu taara jago sira fɛ baara dɔ kɔni bɛ yen e n'o ta k'i bɛ se ka denbaya bɔ nɔgɔ la faliya baara daminɛ na k'a sɔrɔ la san 20 min fɔra n'i kun tor'o ma gɛlɛya caman kun tɛ o san 20 in kɔnɔna na o de ye adamaden kɛ gaze yɔrɔ ye walahi yanni fali ka san 30 ka d'i ma adamaden caman den de bɛ tiɲɛ o waati i n'a fɔ bi a ɲɔ ɲɛna n bɛɛ ye kuma n'a mɛ bɔ k'a fɔ e yɛrɛ ye sisan wa ko an ka kuma denmisɛnninw fɛ k'u hakiliw tiɲɛna k'a sabu kɛ minfɛnw tali ye k'a sabu kɛ kunutaw ye k'a sabu kɛ forontaw ye ɔ ne ni e y'o seere ye bi jeunes lajɛ i ka jeunesse lajɛ jɔnni de tiɲɛ don ka tɛmɛ jɔn kan i yɛrɛ tɛ ɲini k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na adamadenya bɛ kan ka dilan ni fɛn o fɛn ye walahi a bɛɛ taara k'aw ka bi génération da e bɛ se k'i ɲɛsin jɔn ma a alimami den tɛ a karamɔgɔ den tɛ jogojugu dɔ tɛ min na Aïdara nana kɛ ka fɛn min dilan n'a dɔ tɛ min ka so bi a kɛra baara ye faw y'u daji baw y'u daji ko ni n kuma ye n den fɛ k'a bɛna n dɔgɔya cɛkɔrɔba n kalenna ala la bilahi duw dacɛli bɛ maakɔrɔbaw la bi wuli b'a lɛdi dɔ la y'i ma dɛ duw dacɛli a bɛ maakɔrɔbaw la bi bɛɛ y'a jɔyɔrɔ bila du kɔnɔ kɔrɔ ti kuma dɔgɔ den fɛ dɔgɔ ti kuma kɔrɔkɛ den fɛ ko ne den tɛ o de nana ni halaki an ka société la bi koyi e ba da bila so kɔnɔ ye a tɛ se ka mɔni sugoro da walima mɔni sugoro ma qualité dɔ a tɛ se k'olu min e bɔra k'a to sɔgɔsɔgɔ la non mama ne t'a kana ne tila ka na fura d'i ma
e ka moto n'i y'a digi ka a fɔ i b'a démarrer n'a banna i b'a ta n'a ye mankan dɔ bɔ min b'i ja cɛ i b'a fɔ nin ka taa ne nin mécanicien fɛ yen i ba filɛ sɔgɔsɔgɔ la so kɔnɔ i ka sira t'a la nɛgɛ jala e y'o fusa ka tɛmɛ i ba kan kuma tɛ adamaden wɛrɛ ma denmisɛnw an k'a lajɛ dɛ denmisɛnya ti maa ci kuma dɔ la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ walahi maliyɛnw n'an bɛ segin ala ma n'an bɛ ala dɔn k'a dɔn ko ala de ye anw ma ye ko ala bɛ sɔn ka jamana bɛɛ halaki maa kelen kama n'an bɛ se k'an kɔ k'o dɔn lafiya t'an ɲɛ fiyewu hakɛw bɛɛ dila hakɛw dunna an bɛ alakira min nɔfɛ alayhi salatu wa salam k'an b'a ka mawuludu ɲɛnajɛ kɛ a ye ɲininkali kɛ kira ye hakɛ minnu tanga ka s'a ka minɛ maa si tɛ se k'a fɔ nka an nana wuli ala ka hɛrɛ k'an ye an ka taa misiriw la an ka taa misiriw la a ka sɔrɔ an ɲɔgɔn tilala dɛ ala bɛ adamaden dɔrɔn de kɔ si ka kuranɛkalanba in kɛ bilahi n bɛ ka sɛbɛnni fɔ a ye tan o adamaden n'i ɲɛna i ni ala cɛ min bɛ kuranɛ bɛɛ dɔn i b'a tigi da a bɛɛ la a bɛɛ o tuma na an ka hɔrɔnya a b'an bolo an ka adamadenya san 20 kɔnɔ n'an m'an janto o la n'o tiɲɛna ɲɛni yɔrɔ tɛ ɲɛfɛ denmisɛnninw tiɲɛna maakɔrɔbaw ko ka bidenw tiɲɛna jɔn bɛ bidenw fana dilan bi maakɔrɔbaw de ka kan ka bidenw dilan sa nka du kɔnɔna yɛrɛ dilan bɛɛ kuma tɛ kɛnɛmana ma i bɛ se ka kɔngɔlitaraji in ta kunna n'i y'a taara a kun n karamɔgɔ i sigilen u bɛna papiye d'i ma k'i bɛ ka wele tiribinali la e ma ye kalan tɛ ka k'an ka kalanyɔrɔ la bilen yan a ekɔli fara a madarasa kan kalan tɛ ka k'a si la bilen ka d'a kan mara tɛ kalanyɔrɔ la bilen denmisɛnninw an t'a lajɛ wa an baw a ye kuma an musow fɛ a ye kuma an musow fɛ an kɔrɔkɛ musow a ye kuma an musow fɛ an b'a fɔ tan de koyi o tuma na a ye denmusoninw dilan ka ɲɛ ko in bɛɛ de bɛ musow bolo koyi kɛnɛ in lajɛ cɛ ni muso min ka ca ni min ye muso de ka ca o tuma n'a cayara ala ko kɛnɛ kan ala ko bɛ dilan ni min ye a kana to an k'a nɛgɛ dɛ a ye ala ta in minɛ a ka taa baara kɛ ni o ye n'o tɛ tuma dɔ la an ta bi kɛ an nana mawuludukɛ yɔrɔ la karamɔgɔkɛ yɛrɛ ye min fɔ a diyara koyi o la an k'an jija an ka lamɔ segin an ka so san 20 de y'a bɛɛ lajɛlen ye ni san 20 in tiɲɛna denmisɛnninw a ta tiɲɛna. Laseli kun filanan bɛ kɛ an ka imam Muhamɛd Jara fɛ an ye min sɔrɔ o laselikan ninnu na an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Ni mawuludu n'a kɛnɛ sigira san waati o waati i balolen ɲɛna i jija i ka taama ni farikolo n'i ka limaniya ye ka s'a kɛnɛ kan tu in na mɔgɔ caman tun ye ŋaniya siri ka labɛnw kɛ ko bɛ ala de bolo a ma dɔw sɔrɔ balo la an bɛ dugawu kɛ u ye ala k'u dayɔrɔ nɛɛma a ye dɔw sɔrɔ bana dilan fana na an bɛ ala deli yarabi ala ka nɔgɔya da kɛ u ye an karamɔgɔ n'an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔ fo min tɛmɛna ka kɔ an ye a n'an dɔgɔkɛ n'an balimakɛ n'o ye Ustaz Sidati a bɔra ka kuma bɛɛ fɔ fɛn o fɛn kan ka fɔ su in na a y'a bɛɛ fɔ nka kuma sɛbɛn fɔ ko 1000 o ka fisa kuma si tan bɔ ye a bɛɛ kun ye fɛn kelen de ye min bi kan ka fɔ o ka faamu baara ka kɛ n'a ye n'o kɛra an bɛ kisi min kɔ o bɛ sɔrɔ diɲɛ mago bɛ lafiya min na o bɛ sabati mais tant que an jɛngɛnen don tant que an jogow ma ɲɛ tant que ŋaniyaw ma ɲɛ tant que an ma bɛn an mago bɛ hɛrɛ min na a sɔrɔ man di n'i ye nin kumaden dama dama lajɛ nin bɛ bɛn ɲinan mawuludu tɛmu ma an ka baarakɛyɔrɔw la an ka feerekɛyɔrɔw la hali kelen ka sigili ka miiri a bɛ kɛ sababu ye ka laadiriya don i dusu la o kɔfɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sabali ɲɔgɔn kɔ
an ka ɲina ɲɔgɔn ka jugumanw kɔ juguman tɛmɛnenw an k'olu fili an kɔfɛ an ka ɲɛnamaya ta kura ye an ka bɛn an ka ɲɔgɔn nadon an ka kun ni ɲɔgɔn ye nin de ye ɲina mawuludu tɛmu ye an b'a fɔ an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ ninnu ɲɛna ko k'u ni ce nin waati in na malidenw aw kan ka ala tanu n'a ka karamɔgɔw ye degun o degun n'a bi jamana in kɔnɔ degun in bi furakɛ ni sira ɲuman min minɛli ye ala sɔnna ni diinɛ ɲɛmɔgɔba ninnu bɛ o kibaruya de di maliden bɛɛ ma u ye karamɔgɔya jɔyɔrɔ fa karamɔgɔ kan ka kɛ cogo min na u y'o sira de minɛ n'o y'a sɔrɔ ko kunfinw jigi ye u ka karamɔgɔw ye nin kumakan ninnu ka kan ka lamɛn an fɛ ka baara kɛ n'a ye ka sababu kɛ anw ka jamana bilama a bɛ lahalaya minɛ an karamɔgɔ laadiriya n'o tɛ foyi tɛ taa ɲɛfɛ laadiriya ye jumɛn ye mɔgɔ kelen o kelen i ka fɛn bɛɛ to a nɔ na ka fɛn bɛɛ to a pilasi la min ye min ye o t'o ye min tɛ min ye ka n'o k'o ye a bɛ fɔ o de ma ko laadiriya i tɛ fɛ mɔgɔ ka min k'i la i yɛrɛ ka n'o kɛ mɔgɔ la n'i ye nin kuma in lajɛ ɲɛnamaya yɛrɛ jɛnbɛ ni mɔgɔ kelen o kelen bɛɛ mako bɛɛ i ka hɛrɛ ka to i bolo mɔgɔ kana dankari a la i ka bonya ka to i bolo mɔgɔ kana dankari a la i jɔyɔrɔ ka to i bolo mɔgɔ kana dankari a la fɛn o fɛn diɲɛ na n'a b'i tɔgɔ la bɛɛ ka jɛ o kɔ k'a to i bolo fɔ n'i y'i bolo bɔ a la k'a di mɔgɔ min ma ɲɛnamaya sigi bɛ nin kan nka mɔgɔ min ni ale ɲɛ bɛ bɛɛ ta la walima a ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw de ta la a fo n ka nin ta minɛ a la walima n ka nin ta in bɔ t'a la walima n ka dɔ bɔ karisa t'a la walima n ka bɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ o tigilamɔgɔ fɛ n'aw kɛra terima ye e t'a fɛ ka hɛrɛ ye min bolo o bɛ jɛ i kɔ n'aw kɛra badenma ye i t'a fɛ ka hɛrɛ ye badenma min bolo bɛnbaliya bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ o la ɲɛnamaya yɛrɛ mɔgɔya yɛrɛ sɔnnen don an ka balo laadiriya kan ani ko to ɲɔgɔn ta la ɲɛnamaya sigi bɛ o kan mɔgɔya bɛ diya ni o ye jango an bɛ diinɛ min kɔnɔ silamɛya de don ayiwa ala m'an gansan bila koyi ala yɛrɛ kumana fana kuranɛ kɔnɔ a ko inna allaha ya'muru bil adli wa ihsan inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan وإيتاء ذي قربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون على يدفع قرآن من جينا ولا سكا أم لا سرا قرآن من جينا ولا سكا سرا جرانا جيلو مغو أبي كودو مغو بيكوفا نيشونا يبيكوفا معنيما mais ala y'o dɔn ka tila ka kuranɛ fana jigi ko ni min kɛra filifɛn ye aw bolo n'a hakili jiginna kuranɛ la n'a ye ne ala ka kuma lamɛn a bɛ sira jɛlen minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma anw min ko an ye silamɛ ye kuranɛ nana ka sira jira an na an kana gɛlɛya sɔrɔ ala ye mun fɔ nin yɔrɔ in na a ko inna allaha ya'muru bil adli ni ala bɛ yamaruyali kɛ de ko adamaden bɛɛ ka kɛ laadiri ne de ye mɔgɔw yamaruya a ye kɛ laadiri wal ihsan n'i jɔra laadiriya kan fɛn o fɛn t'i ta i b'o to yen n'i jɔra laadiriya kan ni maa wɛrɛ ka hakɛ k'o bɛ e bolo i b'a di a tigi ma a di wagati la a n'a di cogo la ni laadiriya k'o bɛ e bolo ni dɔ tɔɲɔna n'i bɛ se k'o tigi bɔ bolo la i fanga minɛ i b'i fanga di walima walasa ka se k'o lafiya ko ala ye an yamaruya ni laadiriya de wal ihsan ani ɲumanya
ko an ka kɛ ɲumangɛla ye ka ɲuman ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ka ɲuman don ɲɔgɔn ka du kɔnɔ an ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ka baarakɛyɔrɔ la wa ita'i zi qurba an baden furu minnu bɛ yen ala ye hɛrɛ fitinin min di an ma an k'a tila an ni olu cɛ wa yanha anil fahsha'i wal munkar nka ala ye balili kɛ walejugu bɛɛ la ani ko kɔnɛw fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ degun ye ɲɛnamaya de ma hali n'a bɛ kɛ degun ye ka ɲɛsin bagaw ma ala y'o bali wal munkar ani fɛn o fɛn ni ɲɛnamaya t'a fɛ wal baghi ani dansago k'an kana sɔn ka dansago ɲɔgɔn qul la'allakum tadhakkarun n'a ye nin kuma in lamɛn k'a kɛra cogo o cogo a bɛna hakili a bɛna sira jɛlen minɛ ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ i ma min faamu mɔgɔya la i ka diinɛ kan k'i sama ka i bila o sira mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka mago b'a ka diinɛ la a jogo ma se ka min se a ma walima a ka ɲɛnamaya ma se ka jogo ɲuman min se a ma n'a mago donna a ka diinɛ la o kumakanw o jɔyɔrɔ n'o kangarimadakanw n'a y'i tulomada olu fɛ o bɛ se k'o sama n'i ka ɲɛnamaya dɛsɛra ka i bɔ sira jugu min kan n'i ka diinɛ b'i bolo i bolo fila i ka diinɛ taga de b'o kan n'i mago b'i ka diinɛ la kuma si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon ka tɛmɛ ala ka kuma kan filanan ye mun ye fo anw de k'a dɔn bɛɛ kelen kelen e ne ninnu bɛɛ k'a dɔn ko ala bɛ nin kuma min fɔ ko anw ka hɛrɛ ɲinitɔ de don ne ma d'a la ko mɔgɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i ban ala ka kuma maa o maa ye ala kumakan bila kɔfɛ n'a ye hɛrɛ min sɔrɔ a bɛ laban bonɛ de la an ka janto ala ka kumaw la n'a fɔra ko ala ko ta kuranɛ kɔnɔ i jija o ka k'i ka baarakɛta ye i jija i k'o sira de minɛ nin ye ala kumakan ye laadiriya la kira yɛrɛ fana kumana ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko adlu sa'a khayrun min ibadati sab'ina sana qiyamu layliha wa siyamu naharaha wa jawru sa'a fi hukmi ashaddu wa a'zam inda allahi min ma'asi 60 sana kira ye nin fɔ a bɛ ka kuma pour que ka laadiriya sabati an karamɔgɔ ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko ka sanga fitinin ta k'a kɛ laadiri ye ka kow to a cogo la ka baara kɛ ni tilennenya ye k'o valeur ka bon i ka san 60 ala bato ye ala bato min n'i y'a su bɛɛ kɛ nanfilajɔ la ala bato min n'i y'a tile bɛɛ kɛ sun na ko a valeur ka bon o ye laadiriya segɔni ba valeur ka bon i ka san 60 ala bato minɛlen ka tilen a y'a to an ka tilen dɛ an ɲɛ bɛ faamaw de la mais an kelen o kelen faama ninnu bɔra duguma de ka yɛlɛ min mana kuma o b'a fɔ ko faamaw ma ye tiɲɛ de don mais faamaw ma bɔ sanfɛ k'a cun a bɛɛ y'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ e ma ɲɛ i fa ka so e ma ɲɛ i ba ɲɛ kɔrɔ e ni sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ e ma ɲɛ ye ne ye sanfɛla sɔrɔ e bɛ se ka ɲɛ wa a bɛɛ bɛ daminɛ den de kɔrɔ a bɛɛ bɛ daminɛ denmisɛnninya de la a y'a to an ka dilan an denmisɛnninw an ka dilan an ka sira ɲuman minɛ mɔgɔ kilennen ko ka di mɔgɔ bɛɛ ye hali yɛrɛ den n'a ye walejugu kɛ n'i y'a ɲininka ko karisa jɔnni ye nin kɛ den min b'a fɔ ko ne don ne de y'a kɛ o ko ka di ye ka tɛmɛ den min b'a fɔ k'ale tɛ k'a sɔrɔ ale don n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye baarakɛla minnu b'i bolo ni baara tiɲɛna n'a ma k'i ɲɛna n'i nana ka ɲininkali kɛ n'i ma kɛbaga sɔrɔ a la a b'i ka baarakɛla bɛɛ de b'i la mais n'a y'a sɔrɔ ko baarakɛla b'i bolo ni tiɲɛni kɛra a bolo a b'a jɔ a sɔn na k'a fɔ tiɲɛna nin kɛra ne bolo wallahi o baarakɛla masina ko ka di ye ka tɛmɛ min b'i i da la cɛ ka sɔrɔ ale de y'a kɛ bɛɛ mago b'a la wa a bɛ min dilan sini adamaden ye o ka bon a kɔrɔ ye ni e tilenna ala bɛ dusukun k'i fɛ ni
fɛ ni janfa sirila i kɔfɛ wallahi o bɛ siri mɔgɔ minnu ɲɛna tant que e kanu bɛ olu dusu la wallahi n'u mi a f'i ye u bi janfa in tiɲɛ o y'a nafa dɔ ye o tuma na a y'a to an ka tilen an yɛrɛ nka ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma nka tɔɲɔli o sekonin kelen k'o ka jugu o fana ka bon ala yɔrɔ la ka tɛmɛ san 60 ala kuta ka fɛn wɛrɛ la ala t'a fɛ fiyewu o tuma na mali mago bɛ mun na bi o de ye tilennenya ye faamaw ka tilen ala ye mɔgɔ min bila yɔrɔ min na i jija i ka baara kɛ i ni ala cɛ tiɲɛ ni jamanadenw n'olu ka hɛrɛ bɛ siri b'i la o hɛrɛ in bɛ u lasɔrɔ sira ɲuman fɛ a n'a bɛ se k'u lasɔrɔ a dafalen cogo min na i jija i k'u ka hɛrɛ d'u ma a tila kuma o tɛ yen dɛ i b'a hɛrɛ tila kuma min na o tɛ yen i bɛ se k'a bɛɛ ta ka sɔrɔ u t'a kalama mɛ o yɔrɔ in na faama ala bɛ a ɲɛ b'i la nin bɛ kuma hali anw diinɛ ɲɛmɔgɔw kan a bɛna di minnu ma ko i n'i ka misirilamɔgɔw i janto i ka mɔgɔw la kana kuru ka bin i kun dɛ n'i y'a kuru ka bin i kun i ko mɔgɔw tɛ yen koyi mɛ ala bɛ yen dɛ wallahi n'i y'a dun i kɔnɔ yan lahara bɛ i bɛ taa fɔlɔ janɛmɛ kɔnɔ jɔn bɛ ladiriya pɛridi ayiwa i ni mɔgɔw cɛ u ɲɛ t'i la u tɛ yen mɛ i bɛ ka pɛridi waati min na o yɔrɔ in na ala ka kamera jɔlen b'i kan kamera min n'a y'a filmé a ti jɔsi waati anw ka mali a mago bɛ mun na bi o ye ladiriya ye n'a sabatira jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ ban n'a sabatira tɔɔrɔ min bɛ jamana min kɔnɔ a tɔɔrɔ in bɛ wuli a ko a filanan an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ta o kɔ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jija an ka dusu da ɲɔgɔn kɔ bɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ jigin mɛ bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ wallahi ala ka tɔɔrɔ o de bɛ yen ni ala ka hɛrɛ bɛ yen bɛnbaliya bɛ ala ka tɔɔrɔ ta an karamɔgɔ nin ye mawuludu nafa dɔ ye min bɛ se an ma kɛrɛnkɛrɛnnen ma mawuludukɛlaw nin kuma o kuma bɛ kan ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen ala kira jogo de kisi ni nɛɛma b'a ma kira de tun ye mɔgɔ ye karamɔgɔ don karamɔgɔ min ni bɛɛ b'a ladege ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ala kɛra misali ɲuman ye aw adamadenw ye mɔgɔ min ni a mago bɛ k'a fɔ k'a bɛ segin ala ma min y'a dɔn k'a bɛ segin ala ma min y'a dɔn fana k'a bɛ se lahara kɛnɛ kan ko lahara jɔ bi ni ko ladiriya kira de y'a karamɔgɔ fɔlɔ tari ma faamu o la mawuludu sigikun ye ka kira jogo k'o de fɔ mɔgɔw ye i tɛ min dɔn ka kɔrɔ k'o f'i ɲɛna i bɛ min fana dɔn i k'o minɛ sɛbɛ la nin de ye mawuludu kun ye ala de fɔlɔla nin mawuludu la anw ɲɛ kira ka bangeli ala de ye masa ye min fɔlɔ y'a nisɔndiyaw kɛ ala kira bi bange don min na kisirakaw ka sangaso a 14 jɔlen ɲɔgɔn kan ala kira bange don su ala jɛnna n'a ye o kama karida kun t'a la dɛ mɛ ala kira bangeli hɔrɔma kama ala y'u ka masakɛ sangaso masakɛ pale sangaso 14 ala y'a y'u kari yanni ka dugu jɛ dugu dɔ tun bɛ ko kisa o kisari mɔgɔw olu tun bɛ tasuma bato san 1000 u b'u dama kasi tasuma in na u mago bɛ dilan min ta ye nafoloko ye min ta ye fangako ye min ta ye denko ye u bɛ t'u dama kasi ala bi sɔn u mago bɛ dilan mɛ kira bi bange don min na yanni ka dugu jɛ dugu jɛra u taara sɔrɔ tasuma sara o don adamaden tɛ yen min bɛ se ka tasuma in faga o don dɔnnibagaw ɲɛna jinɛ tɛ se ka bɔ yɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛna tasuma in faga ni filɛlikɛlaw ma ye k'i kibaruya di masaw nka suko ni dugujɛ cɛ
dugu jɛra u taara sɔrɔ tasuma in zara o kɛra olu ka ala salen an bɛ ɲininkali kɛ jɔn ye tasuma faga ala a ka sebaya buhe yɛrɛ tun sa wa dugu dɔ tun bɛ ko sawa olu ka kɔ dɔ tun bɛ yen kɔ in fana san ba kelen ji b'a kɔnɔ a ji ti ja i mago bɛ ji la san waati o waati i tɛ ji sɔrɔ a kɔnɔ olu fana tun bɛ o bato ko ala don u t'u dama kasi a la u b'u ka magow fɔ ala yɛrɛ bi sɔn u ka magow bi dilan kira bangera don min na su fɛ dugu bi jɛ waati min na u taara sɔrɔ u ka buhera ja jɔn ye kɔ jija suko ani dugujɛ cɛ ala a y'o kɛ mun de kama bi kudumi muhammadin sayyidil bashari alayhi salatu wassalam kira bi bange don min na su fɛ ala ye kabako caman kɛ ala y'o kabako kɛ olu kun ti laada ye o ni ala ye kabako kɛ ko muhammadu nana diɲɛ na ni ala y'a kɛ ko anw kɛra muhammadu manton ye kira ka bangeli don n'o sera a ka kan anw k'an ka nisɔndiya jira ala la k'i ye cɛ min di an ma a diyara ye mawuludu kɛnɛ a bɛ limaniya sabati o de la ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi haqqun wa maw'izatun wa zikra lil mu'minin ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko an ye kisa fɛn o fɛn fɔ e ɲɛna an bɛ ka kisa fɛn o fɛn bɔ e muhamadu ye kiraw ka kibaruyaw la an y'a kɛ de mun kosɔn ka se k'i dusukun sabati n'a ye wa i k'a dɔn min bɛ kan ka f'i ye a bɛɛ ye tiɲɛ ye wa wajulu kan don wa hakilijigi fɛn don fana muminu ye o tuma na n'an sigira ka kira ka kibaruyaw di ka kira ka bilasiralikanw fɔ ka ala kira jogo fɔ an karamɔgɔ a bɛ an ka limaniya sabati a b'an ka diinɛ ɲa an bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ma anw bɛnna tile min ma karamɔgɔw da man ka jɛ bɛɛ bɛnna mun kan bi ko denmisɛnw tiɲɛnen don k'a minɛ anw n'a ka jɛ ko denmisɛnw tiɲɛnen don wuli b'a don dɛ n'i ye denmisɛnw taacogo lajɛ bi a b'i jigi tigɛ sini denmisɛnw t'a dɔn k'an ka kuma min fɔ u kɔrɔ ma ɲɔgɔn ye n'o kumana jaabi la bi denmisɛnw t'a dɔn nin ye ne bangebaa ye n bangebaa filan don a bɛ ka kuma n fɛ ne kan k'a jaabi cogo jumɛn n kan k'a kunbɛn cogo di denmisɛnw t'o dɔn denmisɛnw tɛ fini don cogo dɔn bi denmisɛnw tɛ tagama kɛcogo ɲɛdɔn bi u kan ka min dun u man ka min dun u t'o dɔn u kan ka min min u man ka min min u t'o dɔn denmisɛn ye jumɛn an jigi dan bɛ minnu kan ko an zalen kɔfɛ n'olu de bɛna an ka duw ta an jigi dan bɛ min kan k'an kɔrɔlen kɔ minnu bɛna baara kɛ ka anw ta walahi den min b'i ta ani min t'i ta kabiri a bɛ denmisɛnniya la i b'a dɔn i denw den o den bɛ yen n'a tɛ se ka fa dusu suma ci la kabiri a denmisɛnniya ma i jigi bɔ a kan yanni ka sa i jɔ i kolo la dɛ fɛɛrɛ ɲumanw ɲini i kɔrɔlen i bɛ se k'i jɔ n'i yɛrɛ ye cogo min na yanni i kɔrɔlenw cɛ mɛ den o den bɛ yen n'a tɛ se ka mɔnɛ bɔ e la a bɛrɛma ci la denmisɛnniya kɔnɔ n'i y'i jigi da o kan walahi jigitigɛ b'i fa i kɔrɔlen sabu a tɛna se ka tɔɔrɔ sama ka bɔ i kan wa a tɛna se ka hɛrɛ ɲini ka s'i ma jigi dan bɛ olu de kan koyi ko sini mɔgɔkɔrɔba ninnu kɔfɛ ninnu de bɛna jɔ n'an ka jamana ye gulɔmina ma tila a ka gulɔmin na o bɛ se ka jamana jɔ hɛrɛ o hɛrɛ ni gulɔmina y'a sɔrɔ hakili yɔrɔ kelen ka taa baari kɔnɔ ka gulɔmin k'a fa ni dɔrɔgɛri don n'a ye wari o wari sɔrɔ dɔrɔgu sɔngɔ de bɛ bɔ a la fɔlɔ o tuma na ni dɔ kan ka di mɔgɔ min ma a bɛ sɔrɔ ka taa dɔ di o ma sisan denmisɛnw hami ye bɛɛ bɛ k'i dama kasi faamaw kumana denmansaw kumana karamɔgɔw kumana mɛ hali bi a ko in kɛ n bɛ bɔ k'o ye denmisɛnw bolo taayɔrɔ t'u bolo nayɔrɔ t'u bolo nin ye banaw ye banaw min don an bɛɛ kan ka wuli k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'a kunbɛn ka se k'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a sabatira yɔrɔ o yɔrɔ ɲɔgɔn faga ti ban ye
yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔku sama wulila yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ faga tɛ o ti dugu kɔnɔ foyi ye o dugudenw ɲɛna o la an k'an janto an yɛrɛ la denmisɛnw an b'a kɛ an yɛrɛ de ye o la dɔnnibagaba dɔ bɛ yen Abubakar Shabli rahimahullahu ale ko ale ye san 4 de kɛ i maana a ye karamɔgɔ 400 a ye kalan dɔɔni minɛ olu bolo a ka ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔba 400 a bɛ taa kalandenya la nin fɛ dɔɔni dɔ kama n'a y'o sɔrɔ a bɛ taa dɔwɛrɛ fɛ fo ka se 400 o kalandenya 400 kɔnɔ ko ale sera ka hadisa 4000 a y'o dɔn o hadisa 4000 na a ko k'ale ye hadisa 1 de ta o hadisa 4000 na o hadisa in ko ale dara la k'a fɔ n'ale y'o minɛ k'i cɛsiri n'o ye k'o bɛna ale saniya o bɛ kɛ sababu ye k'ale kisi ka bɔ diɲɛ balawu a n'a tɔɔrɔ ma a k'o kɔfɛ o hadisa 1 n'a ye baara kɛ ni o ye o bɛ kɛ sababu ye fɔlɔmɔgɔw olu ye hɛrɛ min sɔrɔ ale ka o hɛrɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ labanamaw bɛna hɛrɛ min sɔrɔ ale ka o hɛrɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ o ye hadisa jumɛn ye a ko ale ye hadisa in minɛ dɔnnibaga min na o ko a y'a minɛ kira ka sahaba dɔ la kira ka sahabaw fana o y'a minɛ kira la Abubakar Shabli ale ni alakira yɛrɛ cɛ san 200 ani dɔɔni mais sufi karamɔgɔba kun don a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko i'mal lidunyaka bi kadri makamika fihi ko i ka diɲɛ latigɛ baara i ka ɲɛnamaya jɔyɔrɔ hakɛ la se min b'i ye diɲɛ kɔnɔ i ka diɲɛ baara ka bɛn o se hakɛ ma nin kumaba ye dɛ adamaden i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i jija i ka s'i yɛrɛ kɔrɔ o y'i jɔyɔrɔ ye maa o maa diɲɛ na n'o ka ɲɛnamaya siri b'i la i jija i ka se olu kɔrɔ se yɛrɛ kɔrɔ balo la jogo la kɛnɛya la se yɛrɛ kɔrɔ sutura la ani maa o maa bɛ diɲɛ na n'o ka ɲɛnamaya siri b'i la ka ta i bangebaaw la a cɛman n'a musoman ka s'i balimaw ma ani furuɲɔgɔnw fo ka s'i den ma nin fɛn o fɛn bɛ yen k'o ka ɲɛnamaya siri b'i la ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'i jija dɛ i k'i jija i k'i jɔ o jɔyɔrɔ la olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ an karamɔgɔ nin ye doni min ye ni ala y'a di mɔgɔ min ma n'i y'i ɲɔgɔn kɔrɔ ala b'i dɛmɛ a tali la maa o maa sera nin doni kɔrɔ i bɛ fara diɲɛ maa ɲɛnamaw kan fo ka t'i sa maa o maa ye nin sira in minɛ n'i farala diɲɛ maa ɲɛnamaw kan lahara don i bɛ wuli ala jɔn wuli cogo la wa i bɛ kunna ja lahara don a ko o ye kumaden fɔlɔ ye ale kɛlen k'o mɛn ale y'a yɛrɛ sogo la a yɛrɛ kun na k'i dabɔ mɔgɔ tɔw ka ko la k'i dabɔ mɔgɔ tɔw ka ko la ko min na t'a kun ayi a ko o kɔfɛ ko a ko wa i'mal li akhiratika bi kadri makamika baqa'ika fiha ko i ka lahara yɛrɛ fana labɛn i bɛna waati jan hakɛ min kɛ lahara kɔnɔ i k'a labɛn o labɛn cogo la walasa i bɛna waati jan min kɛ i k'o kɛ lafiya la mɔgɔ tɛ taa lahara ka segin yen de y'an laban ye yen kan ka labɛn an fɛ n'o ɲɛna i ka diɲɛ ɲɛna i ka lahara ɲɛna maa o maa y'i ɲɛsin lahara labɛn ma i tɛ kɛ nkalontigɛla ye maa o maa y'i ɲɛsin lahara labɛn ma i tɛ kɛ so ye maa o maa y'i ɲɛsin lahara labɛn ma walahi i bɛ jɛ wali fɛn kɔ i tɛna maa namara i tɛna ayiwa bi mɔgɔ kan i tɛna maa tun mɔgɔ si t'i yɛrɛ sogo la lahara dilannen na ko e ka i ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma a ko a sabanan ko a y'a sɔrɔ o hadisa in kɔnɔ ko a b'a fɔ wa i'mal kira b'a fɔ wa i'malu lillahi bi kadri hajatika ilayhi ko i ka ala jɛɲɔgɔnya i mago bɛ ala la ka se hakɛ min na est-ce que mɔgɔ mago bɛ bɔ ala la hali seconde kɔnɔ wa han hadamaden bi yɔrɔ o yɔrɔ i mago bɛ ala la
ibiro don kuma jumɛn n'i ka nenakili fiɲɛ minɛ ta hali ni mura y'i minɛ k'a b'i nun geren mura ye bana de ye n'a y'i minɛ ko ale b'i nun geren ko fiɲɛ samali b'i gɛlɛya i hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye ala ye o ye fiɲɛ ye nɛma de don ala ye jɔn o jɔn da i bɛ balo a la ala ye fɛn ɲɛnama fɛn o fɛn da bɛɛ b'o fiɲɛ in minɛ k'a bila o tuma na a bɛ bɔ jɔn bolo jɔn ka fɛn dilannen don jɔn y'a latigɛ e tɔgɔ la faama ala o ye fiɲɛ dɔrɔn ɲɛ fila o ye ala ka nɛmaya a y'a d'i ma ni ɲɛdimi y'i minɛ i mago bɛ bɛɛ ka dugawu la walasa i ka kɛnɛya ala ye kɛnɛya fɛn o fɛn di adamaden ma n'a kɛnɛya dɔn ko da mina kara la i mago bɛ jɔ ala la ni kɔngɔ y'i minɛ i kɔnɔbara la i bɛ taa dumuni de kɛ k'a dun dumuni ye jɔn ka fɛn dilannen ye ni minɔgɔ y'i minɛ i bɛ ji de min o ji in de bɛ kɛ sababu ye ka minɔgɔ b'i la ji ye jɔn ka fɛn dilannen k'a bila diɲɛ kɔnɔ adamaden mago bɛ ala la kabini i nana diɲɛ kɔnɔ don min na fo k'i sa n'i ye san ba kelen balo seconde kɔnɔ i mago tɛ se ka bɔ ala la fiyewu bon n'i y'o dɔn ko e ka ala baara ɲɔgɔnya o kɔnɔ kana to fiyewu ala y'i bila fɛn minnu kɛli la o tuma i ka fɔ o dɔ kɔ seconde kɔrɔ a ko a ka hadisa in kɔnɔ a kumaden sabanan ko wa i imalu linnaari bi kadiri sobrika alayhi ko tasuma min fɔra n'o ye jahanɛmɛ tasuma ye ko i ka jahanɛmɛ tasuma k'i ka o baara ɲɔgɔnya bi kadiri sobrika alayhi i ka sabali hakɛ tasuma kɔrɔ a ko tumana min na ni arabiul awwal kalo jɔra an filɛ o kalo de a bɛ fɔ nin kalo in de ma an ka todunkan na ko dɔnba kalo anw yɛrɛ nana diɲɛ kɔnɔ ka n'a sɔrɔ nin b'i fɔ dɔnba kalo a n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na sabula nin kalo in de tun ye dɔn kalo ye silamɛya donnen an fɛ yan kira kanuba caman de tun bɛ yan a ko kalo min na ni ala ye a ka sɔnnifɛn hɛrɛw bondaw yɛlɛ na a ko limaniya tileden o bangera nin kalo in na ala y'a ka nɛɛma wagadenw yɛlɛ nin kalo in de la kari m'a faamu kira nana sɔrɔ kira caman bɛ yen mɛ ka diinɛ nɔgɔya o kɛra ala kira tile de la limaniya jɔn o ka caya diɲɛ kɔnɔ o kɛra kira ciden kira mando de cayara kira ciden mando tɔw kira ka kiraya kɔnɔ jama min limaniyara ka tugu kira la o ka ca kira tɔw ala sɔnna ka dusukun nɔrɔya e m'a ye anw ni kira cɛ ka jan san ba kelen ni kɛmɛ naani ni kɔ mɛ e ka mɔgɔw bɔcogo lajɛ ko ala kira bangera foyi t'a kɛ ni limaniya tɛ o tuma na sa kira bangelen ko ala ye limaniya wagaden ala y'o dayɛlɛ a ka nɛɛma wagaden dayɛlɛ na kira bangelen don su o selen su min ni ala y'a nɔrɔya na a ko tin nana an ba Aminata minɛ ni dimi t'a la wa gɛlɛya fana t'a la na a ko an ba Aminata n'o ye alakira bamuso ye lam tazallu siddatu tushahidu min gharaib a ko nin muso ba in ma wuli ala ti kan ka tungan kabakow jira a la a ma deli ka minnu ye ka fɔ a bɛ ka olu ye munna ala t'o kɛ sabula diɲɛ doni tabaga e de y'o ta o de nana don diɲɛ kɔnɔ na kabako la kabako min n'o ye nɔrɔ kabako ye tolo ɲɛ duman ka su jigi ta ka fan bɛ kɛ nɔrɔ ye ka sɔrɔ kalo bɔlen tɛ karima faamu ka fara kalo yɛrɛ yeelen kan ala ye nin kabako de kɛ nɔrɔ b'u dɔrɔn ala y'o caman ye ka an ba Aminata ka sokɔnɔna k'a minɛ k'a nɔrɔya ni ala yɛrɛ ka kabako ye na
ani a kabako tunantaw kabako minnu n'a a bɛ ɲini kana taa ka hakili ka faamu da n'a bɛ ɲini kana taa ka kodɔn ka faamu da i m'a faamu a ye kabako fɛn o fɛn a ye ko fɔlɔ i fɛ i b'i ɲamajɔ i m'a faamu ala y'o kabako caman kɛ na a ko nin kɛra ka bɛn ntɛnɛndon dɔ sufɛla ma na ko nin daminɛna sa surafana todun kɔfɛ fo ka taa se fajiri fɛnɛ cili waati ma nin kabako ninnu daminɛna kira bamuso la n'o ye Amseydatu Amina ye o tuma na surafana todun kɔfɛ a ye kabako ninnu ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ a ma deli ka min o tuma na o tora sa olu b'i kari ka segin ni kabako dɔ tɛmɛna dɔ bɛ na dɔ mana tɛmɛ dɔ bɛ na min taara segin kɛ o kan o kabako cuuronw de tora ka na sa fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma na waati nana sisan ni yɛrɛ nana juguya ka an ba Aminata minɛ na ala ka latigɛ ni ala ka diɲɛ kɔnɔ ala nana latigɛ kɛ an ba Aminata nana ka na nin cɛ belebeleba in bila diɲɛ kɔnɔ ala ka kisi ani ala ka nɛɛma o ye kiraba min ye na a nɔrɔ min n'a bɛ kan ka yeleku a bɛ i n'a fɔ kalo tile 14 su a dafalen i m'a faamu nɔgɔ tɛ kaba la kalo tile 14 o ye dafalen a nɔrɔ dafalen ayiwa a bɛ fan bɛɛ yele hali ni misiri tun bɛ b'a ye. Wajuli kumbece ni nisɔdiya farifoni ni lamagalamagaw ye Muhamadul Mustafa ka bangeli nisɔdiyaw yirali kama. Kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ Imam Mohamed Jarala nisɔndiya min b'a la ani folikan minnu b'a yɔrɔ ka se kɛnɛ in seereyabagaw ni labɛnkɛla bɛɛ lajɛlen ma an ye min sɔrɔ o la ne n'aw ka jɛ k'o lajɛ. An bɛ ala tanu an bɛ ala barikada ala min ye kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka tila ka wuli hɛrɛ la an nisɔndiyalen don sababu kɛ an ye kabako wɛrɛ mɔgɔ kɔlɔsi san nana ka fan bɛɛ la o bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw ma to kɔ mɔgɔw bɔra ka se ka an ka se ka an ka lamɛn ayiwa ni kɔrɔ b'a la a bɛ kira kanu de jira a bɛ silamɛya tiɲɛ a b'o de jira a bɛ alakira ka sira taasira a b'o kɔrɔtali a b'o de jira ayiwa nin ko bɛ cogo min na an dan b'a la k'a fɔ min bɛ fɔ n'a faamuyara dilanni kɛ san nataw la an nisɔndiyalen don parce que mɔgɔw bɔra fan bɛɛ ka baara sera ka daminɛ a daminɛ kuma la ayiwa alhamdulillah ala y'a kɛ kuma an kun b'a fɛ ka laseli min kɛ mɔgɔw ma ala sɔnna o fana kɛra o la an bɛ ala de fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que su in na ala y'a latigɛ kerecɛnmuso dɔ fana alhamdulillah ale nana ayiwa a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan wajulu bannen a y'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ don silamɛya la ayiwa an y'o ka tuuti an y'o fana kɛ kɛnɛ kɔnɔ yan alhamdulillah o kɛra kunba ye ani nisɔndiyaba ye hali n'a dan'u ma kɛnɛ sigi a ye ala fo ka ala barikada ka dugawu kɛ jamana ye ayiwa ala ka jamana basigi ala ka kolo suma ayiwa degun minnu b'a kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ mawudu bonya kama ala k'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ ala k'a falen hakilisigi la ka dugawu kɛ an fa n'an karamɔgɔ Seku Usumani Madani Hayidara n'a ka denbaya ale min ye nin sira jɛlen bɔ ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ani diɲɛ bɛɛ la bi mɔgɔw bɛ kun nafa n'a ye an bɛ dugawu kɛ ala ka a tugu a si la ala k'a ka denbaya k'a sago ye a n'a ka denbaya ala k'u bɛɛ kɔlɔsi ala kɛra jati kama sɔli ala rasul kɔfɛ serifula an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnema Jalo an bɛ foli barikada a fɔ serifula la kana fɔ Kati yan vraiment alhamdulillah an bɛ i ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye a bɛnna an ma san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin cogo in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka sabali yira Nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ katikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanafara kɔju la ka sanga ni Masjidul Wafa bɛ mawuluduba min ɲɛnɛmaya ni u ka nisɔndiyaw yira Muhamadul Mustafa bɛnkɛli la ɲinɛta baaraw kɛra ka bɛn Septembre kalo ma san 2025 Masjidul Wafa dala la ka Ala subhanahu wa ta'ala deli sini kɛnɛyaw bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa an na yalasa an bɛ se ka san wɛrɛ ta nisɔndiyaw yira cogoya
min na duwawu do minnu kɛra kɛnɛ in kan ani bilasiralikan sanuman minnu kɛra kɛnɛ in kan Ala ka kulow kɛ kulo kunnandi ye k'u lamɛn ka se ka baara kɛ n'u ye dɔrɔmɛ kelen fɛn o fɛn donna kɛnɛ in musakaw la Ala kana u ta yɔrɔw lanwoloya k'a kɛ bɔda ye ani silamɛden bɛɛ lajɛlen alikiyama jɔ don k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala m'an ka jɔya jɔ an na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira